Mali kunafoni show jabran laba fo ka se Mali kunafoni TV jabrani laba ma mana ke jen fa on fa foli belebeleba ambo ko yu kuma be hani wakati be ina fo an kunya nya fo yu to gamna bi tene do ina tuguni be hani chafoni kelenya baro alisa o kon be ka ke Mali jamana konana o min konana u kon ya la tege sa uni kunafondi law ka nyon soro centre awaketala ni bita no koni don keren keren ne musula ko bolo mi bara bela jelen bonya dalunu muso mi sigilen no du ani demba ta kun konkola no de madam walije fune kulubali akene kasa ministry so koro minale muso ka joro fakata meno de sine dambe ale de be ka kuin kana bela jelen nyana ma mi nu ko ni ayra ka fo muso olu ko ni joro ka buko sabe be hani sabatila Mali jabana kono haja jien jamana bela jelen kono no kum ni kono la muso ko ni fara nyon ka bake bi centre awaketa la mi nu na ta kuma be ani kiliya ani chefok mo ka muso joro juma muso be saka munike ani joro juma kanga di muso ma jamana kono wala sa ben hani kilinya obeseka sabati Mali jamana kono to gamno mi barabela jelen karabi muso la kawfe mi na mino fana yiro la jabaranu sa falala. Madame la ministre Sina Damba, représentant les femmes du CSA ici, mesdames et messieurs distingués invités, bonjour. Donc, comme ça a été demandé, la conférence est Bamanakana. Donc, je vais tenir mon propos en Bambara. Donc, nous folie ministre de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille, au secrétaire général. En Ifene, Maoma ni Isiraka Seni Kena Nkambi. Ministre de la Réconciliation, Colonel Major Ismaël Ouagé Tongola, ani ministère de la Réconciliation, Tchela Moussou Befarale Nyonka, Olu Betogola, Ambe Aufo, Ka Awali Numando, ni Auka Fasodenya, Anauga Chesiri. Moussou Bora Ka Yorofa, à tête de Falimuka. Donc vraiment, Amba Aufo, Kosobe, Ka Baraka Daouye, encore une fois, comme l'a dit le colonel Fernanda Bintou, c'est la démonstration que la paix. Les principaux alliés de la paix sont les femmes. Donc, soyez remerciés pour ça. Ambe kene minkambi, kene imba ere soro, wukumu dokono, noye, dogokun kerenkereneye, min taraka nyesi, ben ni kilenya, ani chefo ni kambema anga jamanako. Noye semaine de la réconciliation nationale, nanya wulebo Sénat. Au dokun kerenkereni akakan moka donc a fo ko jamana deun farale njogon kan conférence d'entente nationale la olu de angania siri ka fo akado olu ye dokun doka kerenkeren ka nyeshi beni kilenyama chefoni kambema jamana kono jamana den bela jeli kata kai kata fo kidal ani munu be jamana kokan olu be ku chesiri o dokun kono ka baraw ke ka kuma ɲɔgɔnyaw ke ka walew ke minnu bɛ kɛ sababu ye ka bɛn sinsin jamana kɔnɔ ani ka bɛn hakilina lili don jamanadenw hakiliw la ani dusukun na o laɲini min kɛra conférence d'entente nationale la jamana ɲɛmaaw ye baara kɛ k'a bɔ sariya kɔnɔ san 2019 sariya min n'a welela ko loi d'entente nationale. O loi d'entente nationale a charia sen wolonfilana y'a fɔ ko o dɔgɔkun bɛ kan ka kɛrɛnkɛrɛn ka bila san o san. Bon, o charia sen ɲɛmaaw y'u sinsin o charia sen kan ka charia misɛnnin dɔ fɛnɛ bɔ n'o bɛ wele ko arrêté min y'a fɔ ko san o san k'a ta septembre kalo tile 15 ka se a tile 21 ma. O dɔgɔkun in bɛ kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin cɛfɔ ni kanbɛn ani bɛn ni kelenya ma an ka jamana kɔnɔ. Donc ministre de la Réconciliation colonel major Ismaël Ouagé a y'a ŋaniya k'i sinsin o sariya misɛnnin kan san 2012 an bɛ min kɔnɔ o ka kɛ san fɔlɔ ye dɔgɔkun in bɛ waleya san min kɔnɔ. Donc an y'o baaraw de daminɛ le 15 kalo tile 15 tɛmɛnen
o baara caman kɛra la donc a baara dayɛlɛ baaraw kɛra CICB la jamanakuntigi yɛrɛ déplacera ka na k'i adresser jamanadenw na ka kuma jamanadenw fɛ k'a yirula vraiment jamana ye min ye Mali yɛrɛ ye min ye an bɔra yɔrɔ min ka se bi ma bon nin dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen bon hakilina dɔ de bilala kɔrɔ ko baara ka kɛ n'o ye thématique ye o hakilina ye mun ye a fɔra ko faire de notre diversité un atout pour la cohésion sociale o kɔrɔ ye mun ye tabarikala an ka ca kanw ka ca Mali la siyaw ka ca Mali la kuluw ka ca Mali la nga o bɛɛ n'a ta an faralen don ɲɔgɔn kan ka kɛ jamakulu kelen ye ka ŋaniya kelen ta k'a ɲɛsin kungilenna kelen ma n'o ye un peuple un but une foi ye an ka devise donc siya caya o ma Mali bali ka kɛ jamana kelen ye o m'an bali an ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamakulu kelen ye o ma bali fɛnɛ an ka fara ɲɔgɔn kan ka ŋaniya kelen siri k'a fɔ k'an bɛ fɛ k'an ka jamana kɛ jamanaba ye o fɛnɛ tɛ ko kura ye ka d'a kan n'i y'a ta depuis Mali lawale fo bi an y'an ka kelenya sigi k'a sinsin an ka diversité de kan n t'a dɔn n bɛ diversité fɔ bamanankan na cogo min je n'ai pas le mot a ko ma nɔgɔn mais bon je pense que mɔgɔw b'a faamu o de kama an ka maakɔrɔw ye baara kɛ ka ko dɔw sigi an ni ɲɔgɔn cɛ ka ko dɔw sigi siyaw ni ɲɔgɔn cɛ kuluw ni ɲɔgɔn cɛ balimaw ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ tanamaɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ ainsi de suite o danbe minnu n'olu sinsinna o laada minnu n'olu sabatira an ni ɲɔgɔn cɛ olu de kɛra baarakɛ minan ye min bɛ kɛ sababu ye k'an kalalen to ɲɔgɔn na ni yɔrɔ min bɔrɔtɔra ka se ka o kala kura ye ka sɔrɔ a ma se a dan na walasa an ka jamana ka to ɲɔgɔn kan a ka to kelenya na wa an ka ɲɛnamaya kɛ ɲɔgɔn fɛ bonya ni karama ani ko to ɲɔgɔn ta la hukumu kɔnɔ an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka sɔn ɲɔgɔn ma an ka tugu ɲɔgɔn kɔ an ka kun ɲɔgɔn na donc o ŋaniya min ni an bɛnbaw y'a ta non an bɛ fɛ bi ka o lakuraya an hakiliw kɔnɔ k'a lakuraya an dusukun kɔnɔ k'a lakuraya an ka walew kɔnɔ walasa an ka jamana bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan ka fanga sɔrɔ o fanga ka kɛ sababu ye an ka se ka yanga sɔrɔ jamana tɔw cɛla waati la waati min ni jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ye cɛsiri kɛ k'a jira k'a fɔ ko Mali bɛ segin a yɛrɛ ma wa an b'an ka yɛrɛma hɔrɔnya lakuraya fɛn fɛn ye jamana ko ye an yɛrɛ jamanadenw b'an sinsin o kan ni dɛmɛ kan ka na a bɛ kɛ farankan ye nka an tɛna fara dɛmɛ kan dɛmɛ de bɛ fara anw kan jamana mago bɛ min na jamanadenw de bɛ o fɔ jamanadenw de bɛ o décision ta jamanadenw de b'o waleya kɛ wa jamana ɲɛmaaw mana choix mun kɛ jamana ye u ni jamanadenw ka bɛnkan kɔnɔ o choix in o de bɛ labaara pour que an ka kɛ an yɛrɛ sago ye an ka kɛ an yɛrɛ kungo ɲɛnabɔbaga ye an ka kɛ an yɛrɛw ka siniɲɛsigi baara kɛbagaw ye o ti sɔrɔ ni bɛn tɛ o ti sɔrɔ ni kelenya tɛ o ti sɔrɔ n'an ma sabali ɲɔgɔn kɔrɔ n'an ma sɔn ɲɔgɔn ma n'an ma yafa ɲɔgɔn ma n'an ma ko to ɲɔgɔn ta la n'an ma sɔn an nɔgɔ ka kun ɲɔgɔn na donc laɲini min bɛ jamanakuntigi la n'a y'a fɔ CICB la o ye nin ye o laɲini kelen in de hukumu kɔnɔna na ministère de la réconciliation ye nin baara in kɛ nka baara in tɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo si la ni musow tɛ jagoya baara in bɛ kɛ ni musow de ye ka d'a kan musow de bɛ daminɛ na olu de bɛ laban na n'i ko bange muso don n'i ko lamɔ muso don ko caman wɛrɛ bɛ yen da tɛ se minnu ma olu fana ye muso ye donc a ka kan musow ka ye a la u ka hakilina ka sɔrɔ a la u ka cɛsiri k'a la o tɛmɛnen kɔ a ka kan fɛnɛ musokuluw kɔrɔlenw fara denmisɛnninw kan olu fɛnɛ ka hakili falen falen kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ
bi dilanni ani sini ɲɛsigi labɛnni baaraw la bɛɛ k'i jɔyɔrɔ fin bɛɛ k'i jɛniyɔrɔ fin bɛɛ k'i ka cɛsiri kɛ bɛɛ ka faamu sɔrɔ walasa min bɛ daminɛ bi o ka se ka continuer kudayi a ka lase tɔw ma donc o hukumu kɔnɔna na ministère de la promotion de la femme ale fana ye hakilina ta ka tila k'a cɛsiri walasa nin kɛnɛ in ka se ka sigi ani baara wɛrɛ ka se ka sira sɔrɔ o kama an bɛ foli bila ministre la ka foli bila a ka secrétaire général la baaraw ka ca nka a y'i cɛsiri ka se ka se yan donc pour que ka se ka nin baara in dayɛlɛ an nɔfɛ donc ne ka kuma bɛ dan yan n bɛ foli bila bɛɛ la ni n donna mɔgɔ min gasi la o ka yafa n ma hakɛto bɛ kuma la salalamahoro merci beaucoup. La femme, Madame la directrice régionale de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille, Mesdames et Messieurs, chers participants, chères participantes, Mesdames et Messieurs de la presse, distingués invités, Mesdames et Messieurs, en vos rangs, grades, qualités, tout protocole est respecté. L'honneur me choisit ce matin de prendre la parole au nom de Madame Wadjidjer Founé Koulibaly, ministre de la promotion de la femme, de l'enfant et de la famille empêchée pour un agenda gouvernemental, pour procéder ce matin à l'ouverture de cette conférence intergénérationnelle sur l'implication des femmes dans le processus de paix. Pour rappel, comme vient de le dire Monsieur le chef de cabinet, la dite activité s'inscrit dans le cadre de la célébration de la Semaine nationale de la réconciliation. Elle donnera l'opportunité à 3 générations, à savoir les aînés, c'est celles qui sont à la retraite, la génération intermédiaire, celle qui est en activité, et la nouvelle génération, d'échanger, voire de partager leurs visions, les enjeux, les boulettes d'étranglement, les perspectives de solutions pour une paix durable au Mali. Distingués invités, Mesdames et Messieurs, instituée par la loi d'entente nationale, la Semaine nationale de la réconciliation vise les objectifs suivants. Célébrer les idéaux du vivre ensemble et de la cohésion sociale à travers des activités socio-éducatives, culturelles, artistiques, sportives et mémoriales. Sensibiliser les acteurs nationaux et internationaux sur le processus de la réconciliation de la paix dans notre pays et vulgariser les instruments dédiés à la promotion au patriotisme, du civil, de la paix et de la cohésion sociale. Cette première édition est placée sous le thème « Faisons de la diversité un atout pour la cohésion sociale au Mali ». La résolution 1325 et les résolutions subséquentes, notamment les résolutions 1889 et 2242 du Conseil de sécurité des Nations Unies sur l'agenda Femmes, Paix et Sécurité, reconnaissent l'importance de la contribution des femmes à la prévention des conflits armés, au processus de paix et à la réconciliation post-crise. Elles ont pour objectif la valorisation de l'inclusion des femmes et la prise en compte de leur contribution à la paix et à la réconciliation. C'est ainsi que le gouvernement du Mali a marqué son engagement pour l'agenda Femmes, Paix et Sécurité par l'adoption d'un plan d'action national 1325 depuis 2012, suivi du plan 1325 2015-2017 et de la 3e génération du plan 1325 2019-2023. Alignés sur les priorités nationales, notamment l'accord pour la paix et la réconciliation issu du processus d'Alger. L'objectif de ce plan d'action national est de promouvoir la participation des femmes au processus de paix et de réconciliation et dans la gouvernance post-conflit. Le premier axe porte sur la participation des femmes au processus de paix et de réconciliation et au poste de prise de décision au sein des instances de gouvernance à tous les niveaux. Malgré tout, la participation des femmes au processus de paix et de réconciliation reste mitigée. Lorsque les femmes participent au processus de paix, la sécurité de tous et de toutes est accrue et la paix sera plus juste, plus inclusive et donc plus durable. Les États sont plus stables lorsque les femmes participent à la gouvernance post-conflit.
En un mot, là où l'égalité des sexes est respectée, les sociétés sont plus pacifiques. Mesdames et messieurs, distingués invités, les cadres juridiques et législatifs sont favorables à l'implication des femmes dans les processus de paix et de réconciliation. Notre pays a ratifié sans réserve la Convention sur l'élimination de toutes les formes de discrimination à l'égard des femmes, ainsi que le protocole de la Charte africaine des droits de l'homme et des peuples relatif aux droits des femmes en Afrique. Il s'agit du protocole de Maputo. La Constitution malienne de 1992 garantit l'égalité des droits à tous les citoyens sans distinction de sexe et le Mali a adopté sa politique nationale genre en 2010. Enfin, une loi sur la promotion des genres garantissant un quota de 30% de l'un ou l'autre des sexes dans les fonctions nominatives et électives a été votée en 2015. Mesdames et messieurs distingués invités, il faut reconnaître aussi que la population du Mali connaît une grande diversité sociale et ethnique. Et la société malienne est fortement stratifiée et hiérarchisée en fonction de l'âge, du sexe, de l'origine ethnique et du contexte socio-économique. Malgré sa grande diversité, la société malienne est connue pour sa tolérance interethnique et interreligieuse. Toutes choses qui facilitent la réconciliation et la cohésion sociale, ses qualités et ses dispositions socio-culturelles et traditionnelles sont ancrées en la femme malienne qui en est la gardienne. Mesdames et messieurs, je suis convaincu qu'à l'issue de ces échanges, chaque acteur et actrice ici présent, chaque génération trouvera son compte quant à l'implication des femmes dans le processus de paix. Sur ce, je déclare ouverte la conférence intergénérationnelle sur l'implication des femmes dans le processus de paix au Mali. Vive la Semaine nationale de la réconciliation, vive le Mali un et indivisible. Je vous remercie. Intergénérationnelle sur l'implication des femmes dans le processus de paix au Mali. Donc, elle réunit les femmes de 3 générations. La génération des aînés qui sont à la retraite, celle qu'on a appelée la génération intermédiaire, donc qui sont encore actives au sommet, et la génération montante qui est en train de rentrer justement dans sa phase active. L'objectif étant de discuter sur la problématique même de l'implication des femmes dans le processus de paix et l'ensemble des dynamiques qui sont en cours pour permettre une pleine participation des femmes aujourd'hui dans le processus de construction, de consolidation de la paix, de prévention et de gestion des conflits. Donc l'activité s'inscrit dans la semaine de la réconciliation nationale qui est instituée suite à la loi d'entente nationale elle-même découlant de la conférence d'entente nationale à l'occasion de laquelle le peuple malien a exprimé la volonté d'avoir une semaine dédiée à la paix et à la réconciliation. Et les activités ont commencé depuis le 15 septembre dernier. Elles vont se couronner le 21 septembre, le mercredi prochain, avec une activité grandeur nature qu'on a appelée la Nuit de la paix, qui se fera au Palais des Sports de Bamako, avec toute la panoplie des artistes, réunissant toutes les communautés du Mali appelées à se mobiliser massivement pour être présents avec leur tenue traditionnelle. Et les artistes de chaque communauté seront présents pour magnifier ensemble le Mali dans sa diversité, la nation malienne dans sa grandeur à travers son unité. Alors monsieur, à la sortie de ces activités d'aujourd'hui, du Palais GBD, quelles sont vos attentes? Alors nos attentes, c'est déjà que les femmes du Mali se parlent, qu'elles discutent sur les modalités de leur participation au processus de paix et que cela se fasse en prenant en compte toutes les générations, les 3 générations dont on a parlé, qu'elles se saisissent des instruments existants, qu'elles nous enrichissent de nouvelles idées, nous qui sommes aujourd'hui en charge de conduire l'action publique au sein du gouvernement, qu'elles nous instruisent de nouvelles inspirations, de nouvelles idées, et que cela permette de renforcer, de booster le processus de paix. Et les femmes, lorsqu'elles sont sensibilisées,
eh bien, c'est des millions de personnes qui sont sensibilisées. Parce que comme on dit, éduquer une femme, c'est éduquer une nation. C'est elles qui sont au début et à la chaîne de la construction humaine, de la socialisation. Donc c'est une cible hautement stratégique et éminemment importante. Mon mot de la fin, d'abord c'est un remerciement à l'ensemble des femmes qui sont sorties massivement pour remplir la salle, comme vous avez pu le constater. Remercier aussi le ministère de la Promotion de la Femme, de l'Enfant et de la Famille, qui a fait sienne cette activité et qui s'est investi pour que ça puisse réussir tel que c'est. Et en même temps, appeler l'ensemble du peuple malien à s'inscrire davantage dans les activités de la Semaine de la Réconciliation. Enfin, à appeler l'ensemble de la population de Bamako et l'ensemble des communautés du Mali présentes à Bamako, de Kayi à Kidal, toutes les communautés du Mali à sortir massivement le 21, la nuit du 21, pour la nuit de la paix qui va couronner la semaine de la réconciliation et de la paix. Et ça va se passer au Palais des Sports. Nous voulons avoir le Mali dans sa diversité, chacun dans sa tenue traditionnelle. Et nous avons mobilisé les artistes de toutes les communautés pour qu'ensemble nous magnifions le Mali et que nous montrions au monde la grandeur, la diversité et la richesse culturelle de notre pays qui n'est pas un préjudice pour son unité.